Boubacar Sidiki men keleku ni ka bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma Scorpion bunde ni ngɔmɛ sɛbɛnni kɛbaa de ye Mayiga ko a k'i k'a dɔn ni faama nana a k'an ka dɔn k'a fɔ faama nana n'a taara fana a k'an ka dɔn k'a taara Boubacar Sidiki i k'a dɔn Mali jamana kelen kolo kelen jurujan kelen i k'a dɔn n'i t'i sɔrɔ Bamakɔ i k'a dɔn nuji k'a kan taa bɔ Moti Premier ministre Mokhtar Wane i k'a dɔn ayiwa a ye taama kɛ Moti jamana na taama in senfɛ Zirana Bulu bɔla bɛ ndolenden bɔ a senfɛ a ye wuli ka jɔ boloda faamaya tɛ n bali jamanaden minnu degunnen don ayiwa n'u bɔra u sigiyɔrɔ la makama n'u nan'u ɲini Moti u mɛrulen bɛ o kuma wajibi don n ka t'u lajɛ o de la i k'a dɔn Premier ministre Mokhtar Wane i k'a dɔn u ko minnu ma déplacer i k'a dɔn a taara kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen lajɛ a n'u kumana awa jigisigi kuma ani dɛmɛ k'u ta k'u sɛgɛrɛ o ɲɛna a ko nin ɲɔgɔn kunbɛn in min ye ani déplacer ye Mokhtar Wane jamana ka ci a y'a f'u ye i k'a dɔn a degunna a ɲanina n'a fɔra aw faso kɔnɔ a ka kɛ kɛrɛfɛmɛru ye nin ye kɛwale cɛjugu ye gouvernement kan k'i jɔ a jɔyɔrɔ la janko camancɛ fanga nin ko in bɛɛ lajɛlen sirilen bɛ min na o de ye bamanjɛ wale min dara ka jamana sɛgɛrɛ hakaja i k'a dɔn a degunna a wolodugu mɔdugu la nka n'a nana mɛru yɔrɔ sɔrɔ Moti fana ye a faso ye a ka jamana don nka min ka ɲi o de ye segi ka kɛ joona a ka taa faso la a ka ca minnu bɛ ka t'u kɛ nka ni Ala sɔnn'a ma jamana bɛ cɛsiri wuli ka jɔ min na i k'a dɔn hakilina bɛɛ lajɛlen faralen don ɲɔgɔn kan taama in kɔnɔ min ye Mokhtar Wane ani dɔgɔtɔrɔ Fanta Sibi ministre min bɛ kɛnɛ kɔnɔ o kun bɛ ɲɔgɔn fɛ sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn ka taa f'u sigiyɔrɔ la ka ji min ɲɔgɔn fɛ i k'a dɔn maa 793 o bɛ Moti jamana dɔ la u ko yɔrɔ min ma ko Sokura i k'a dɔn ayiwa min ye du 166 ye denbaya 166 olu fana bɛ o fankelen la a y'a jira k'a fɔ min kɔni ye sisan dɛmɛ min bɛ yen i k'a dɔn o de ye malo tɔni 15 ye u k'u yɛrɛ dɛmɛ n'o ye tobilikɛ minɛnw ani 8 mars finiw i k'a dɔn o ka kɛ suturalan ye a ko i k'a dɔn a bɛ segin tuma min kɔni wulikajɔ ni jateminɛ ye fɛn bɛɛ lajɛlen natigɛ min bɛ se ka to bi lafiya sɔrɔ a ko yɔrɔ dɔ fana bɛ yen o ko min ma ko Serema Sarema maa 260 i k'a dɔn du 40 i k'a dɔn olu de dagalen b'o yɔrɔ fana na malo tɔni 5 i k'a dɔn dɛmɛmisɛnnin caman u ka ta k'u sɛgɛrɛ min ye Mokhtar Wane a mi kali ɲɛji la a ko awa jamana dɛmɛbaw minnu ye ko kɛcogo dɔn ani a nafolotigiw i k'a dɔn fɛn bɛɛ lajɛlen bi f'u ye min kɔni bɛ se k'a to hakaja ninnu bɛ lafiya bɔda sɔrɔ cogo min na u bɛ yɔrɔ minnu na i k'a dɔn a ko n'i y'a ta k'a lajɛ u ka jama u ye ciden sɔrɔ min kumana Sokura i k'a dɔn jama min bɛ olu ka ciden kɛra Mamadu Bari ye Mamadu Bari ko a ko dɛmɛ min na nin filɛ n'o ye balo ye a ko i k'a dɔn dunankɛ tulo bɛ kolonkalanka de la ni dununkan ye a ko nin bɛɛ n'u ma fo k'a fɔ k'a to ten sabula nin bɛ d'u ma waati min o y'a sɔrɔ gɛlɛya min b'u ka baloko fanfɛla la o dɔnnen don Mokhtar Wane jigisigi kuma min fɔ fana k'a fɔ de dɛmɛ bɛ taa k'u sɛgɛrɛ ɲinɛntigiw kɔ wa min y'u sɛgɛlen ka t'u faso la ani u sigiyɔrɔ la dabali ni fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen bɛ tigɛ u dɔlen don kuma fana na o kuma u bɛ foli tanu kɛ min ye gouvernement in ye i k'a dɔn a ka wuli ka jɔ ni cɛsiri la ka ɲɛsin olu ma degunnenw an'u tɔɲɔni ma nin kun ye sɛbɛn ye an ye min zalo ka bɔ Scorpion kɔnɔ bunde ni ngɔmɛ Scorpion b'aw k'u fo karamɔgɔ Daba Tunkara ko maninfin kana se kilisi la nka fɔ nɔfɛ i man ka dɛsɛ o la ni ne ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min n'o k'a ma ko indicateur du renouveau l'indicateur du renouveau maa min ka fasiri ye nin o ye Bala Sumayila Tarawele ye a ko an ka taa an ka mobiliba bolilaw u ka baara bila min n'u ye a daminɛ kunungo k'a kɛra kɔlɔlɔ belebele ye bawo n'i y'a ta k'a lajɛ min ye nin transporteur ninnu ka nin groupement ye o y'a jira a bɛ waati jan bɔ k'a fɔ baara bila nin kun tɛ a siɲɛ fɔlɔ ye wa filanan fana tɛ min ye wulikajɔ ye o y'o bolo da kunungo ka baara bila kɛ min ye an ka bɔlɔnkɔnɔnaw ye an ka bɛɛdabaw sanfɛla ka taa se an ka goudron belebele ninnu sanfɛla ma b'a ye k'a fɔ min ye bɛnniw ye ka taa se mobili belebele wɛrɛw ma bɛɛ lajɛlen kun jɔlen don n'i y'a ta k'a lajɛ laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye u bɛ tɛmɛli min kɛ n'a bɛ wele ko tɔrɔmɔɲɔ min bɛ sara n'o ye péage ye n'o ye paiement de péage par passage n'o de ye tɛmɛ o tɛmɛ i bɛ tɔrɔmɔɲɔ min sara péage la k'o kɔlɔlɔ k'o dagosi k'o kɔni k'olu tɛna jɛni a ye u ye gangaramada ka taa ka ɲɛsin an ka ministre ma n'o ye Maganfili Dabo ye o min ɲɛsin bɛ an ka taamako ani minɛnkow ma wa n'i y'a ta k'a lajɛ fana min ye nin
mobili ba baarala ninnu ka jɛkuluba ɲɛmaa ye Haruna Konate ka kɔn baarabila in don ɲɛ n'o ye kunungo ye i b'a ye k'a fɔ ani don kibaru tilamaw wele kun bila an bɛ u ma an'u ye ɲɔgɔn ye u sigila ka kuma kɔrɔfɔ min bɔla a da kɔnɔ o de ye ko Makanfili Dabo kɛn bɛ ka nin hakilina min ta n'o ye décision ye k'a kɔni kɛn bɛ gɛlɛya belebele ka ɲɛsin olu ma olu mobili baaralaw kɔni bawo n'i y'a ta k'a lajɛ min ye olu ka tuma o tuma tɛmɛli ye tɔrɔmɔjɔ sarali ye k'a kɔni k'a tɛ ku u dufada la bawo nafolo min n'a bɛ sɔrɔ tile kɔnɔna na n'i ye tɛmɛ ko 100 kɛ i ni nafolo min sarali ka kan i n'u tɔrɔmɔɲɔgɔn fana sara ko 100 kɛ k'o taabolo min filɛ k'o bɛ kɛ jamana kɔnɔ k'o jamana ka yiriwa wa ko bawo olu minnu bɛ yen n'olu bɛ mobili baara ninnu n'olu bɛ a furancɛ la bawo n'i y'a ta k'a lajɛ olu bɛ wuli ka jɔ la baara min bɛ se ka kɛ k'a ɲɛ cogo min na o kɔni o fɛɛrɛ n'o dabali b'a la ka tigɛ o fɛ diɲɛ n'a dugujɛ wa ka taa se fana gɛlɛya minnu n'u bɛ u sɔrɔ an ka estarababa ninnu sanfɛla la wa y'i da don nin wale ninnu bɛɛ lajɛlen ni ka a maana wa jirala fana ka kɔn nin baarabila in ye i b'a ye k'a fɔ an ka jabaranin kan n'o ORTM ye min ye anw ka jagokɛlamisɛnninw ye u ka jɛkuluba n'u jasun bɛ tɔnba kelen kɔnɔ n'o bɛ wele ko CAGCDM ni a ɲɛmaaba o ye Albert Mayiga ye ale kɔni ye wuli ka jɔ kɛ ka kɔrɔfɔ bɔ ni k'a lase k'a fɔ ko min ye nin mobili baarala ninnu ka baarabila ye k'olu ka tɔndenw k'u sen tɛna ye a la ko bawo min ye u ka hakilina y'a ta waati k'u ma a sara u la sarangana ma kɛ u la waasa u ka se ka fara ɲɔgɔn kan k'u n'u bɛ ɲɔgɔn fɛ koyi ko waati ni don nataw kɔnɔna na n'o ma ɲɛ k'a fɔ k'u bɛna baarabila wɛrɛ kɛ u ka sara u la waasa u ka se k'u fanga kɛ kelen ye laɲini minnu b'u bolo u ka se ka sɔrɔ gouvernement yɔrɔ bawo hakilinajigi min ye Makanfili Dabo ka nin hakilina ye n'o ye décision ye ka se k'a labato an ka jamana a bɛ tɔnba min kɔnɔna na n'o ye UEMOA ye a kɔni hakilina in t'a la ni k'a sigi sen kan an ka ministre ka lajɛrɛ dɔ senfɛ n'a bɛ wele ko arrêté ministériel n'o ye numéro 08 13 90 ye n'a tala mɛ kalo dɔ tile 14 san 2008 k'a jira k'a fɔ min ye tɛmɛ o tɛmɛ an ka siraba ninnu sanfɛla la péage la i ka tɔrɔmɔjɔ sara nafolo in k'a bɛ kɛ sababu ye an ka siraba ninnu ani yɔrɔ minnu mana cɛ k'o dilan ko nafolo in k'a jɔda ka dɔgɔ koyi ko nka ko tɔrɔmɔɲani min bɛ sara ni mobili belebeleba baarakɛla ninnu fɛ faso bɛ min fara a kan o de bɛ kɛ sababu ye an ka se ka sira ɲuman sɔrɔ wa min ye u ka nin baarabila ye n'a daminɛna kunungo a kɛla sababu ye min ye sojɔlaw ye n'o ye so baaralaw n'o ye secteur BTP ye nin bɛɛ lajɛlen ye gɛlɛya sɔrɔ maa bɛ dugawu don de kɛ sa min ye ministre ni mobiliba baarakɛla ninnu ye o ka se ka ɲɔgɔn ye kɛnɛ kelen kan ka sigi ka kuma min ye nin gɛlɛya ye fura ka se ka sɔrɔ a la waasa tasuma a bɛ se ka sa cogo min na nin kun ye sɛbɛn min n'a y'a sama ka bɔ l'indicateur du renouveau kɔnɔna na Bala Sumayila Tarawele a ka fasiri don Boubacar Sidiki n bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma Mali horizon Boubacar Sidiki banabaatɔ gɛlɛ o taa yɔrɔ tɛ sɛlɛ don ye Boubacar Sidiki a k'i k'a dɔn i bɔra k'i da don fɛn min na min ye transporteurs ye mobili bololaw jamatala olu ka baarabila Boubacar Sidiki i k'a dɔn kunungo a dɔn la tuguni min ye wuli ka jɔ ni jateminɛ ye syndicat des transporteurs et conducteurs routiers i k'a dɔn kunungo kun ye kulekan bɔ tuguni kulekan in kɔni kɛra sababu ye i k'a dɔn fɛn caman bɛ yen k'a dala sa Boubacar Sidiki yalima nin wuli ka jɔ in ani nin gɛlɛyaba min bɛ sen na u bɛ minisiri de nɔfɛ wa min ye Makanfili Dabo ye Makanfili Dabo kɔni i k'a dɔn a kɛra minisiri terima ye sabula ko gɛlɛyara a bolo fo k'a fɔ k'a to ten saa kalo 12 n'a ye dabali kuratigɛ ka fɛɛrɛ kuratigɛ min bɛ se k'a to lafiya bɔda bɛ na jamana sera ko ani jamana sera dilanko na Boubacar Sidiki i b'a ye k'a fɔ dɔw bɛ taa bɛlɛ k'a ɲimi ɲɔgɔn na sɛbɛnnikɛla ko a ka basi bɛɛ lajɛlen bɛ ɲini ka kɛ cɛncɛn ye a ko baarabila mobilitigiw walima i k'a dɔn karangada suwaliw mobilitigiw nin bɛɛ lajɛlen bɔnɛ de bi bin a wa Makanfili Dabo kan a ko syndicat bolo fila i k'a dɔn min ye sotaramaw ye ka taa se ɲini ka taxibolilaw ma i k'a dɔn kunungo olu kun ye muruti bolo da tuguni k'u na baarabila kɛ jamana in kɔni i k'a dɔn a bɛ ɲini ka kɛ yonba de ye Boubacar Sidiki maa damadɔ mana fara ɲɔgɔn kan u bɛ syndicat dilan syndicat in m'a dilan ka ban min ka d'u ye i k'a dɔn min ka d'u ye ani t'a fa min ka d'u ye bɛɛ lajɛlen bɛ i ta fanfɛ sɛbɛnnikɛla ko surtout ko dugutijɛ n'i m'a mɛn k'a fɔ dɔw bɛ grève la a ko nin grève banbali min ye mobilitigiw ye jamatala Boubacar Sidiki u ka grève ko kɔni i k'a dɔn maa si den kelen t'a dɔn min b'a kɔsa sabula kuma kɛra ɲɛfɔli kɛra min kɔni ye jiraliw i k'a dɔn caman de kɛra nka hali bi n'a ka bɛ nin ko in bɛ sen na yalima jɔnni yɛrɛ de bɛ Makanfili Dabo nɔfɛ sa dɛ ni ka ninnu sɛbɛn kɔrɔsu ka bila a la don o don Boubacar Sidiki i k'a dɔn ɲininkali tɔn bɛ bɛn a ko kabini cɛmancɛ fanga sigira i k'a dɔn Makanfili Dabo a y'a ɲini cogo bɛɛ lajɛlen na min kɔni ye wuli ka jɔ ani cɛsiri ye a bilalen bɛ ca min na o ɲɛ ka se ka sɔrɔ i k'a dɔn min ye sira dilanenw ye ani a jatɛw boli sira ni sira min kan ka matarafa i k'a dɔn a y'o wuli ka jɔ k'o fana tɛ nkalon ye Boubacar Sidiki ka kuma o kuma n'a ye galabu sɔrɔ
i k'a dɔn galabu in bɛ taa kari ten kaw sabula nin muruti gɛlɛn ninnu ani ni bamanja walew Boubacar Sidiki a bɛ ɲini ka fiɲɛ don ayiwa Maganfili dabɔ a ka baara la a ko cɛmancɛ fanga kolo kelen don Boubacar Sidiki i k'a dɔn fa dɔ mana tiɲɛ i k'a dɔn a bɛ kɛ sababu ye fa bɛɛ lajɛlen ka nɔɔni ɲɔgɔn na waati dɔ sera sa i k'a dɔn jamana gouvernement ani Maganfili dabɔ a ka wuli ka jɔ kɛ ka fusiri nin da la nka n'a ma ɲɛ k'a bɛ kɛ jamana in ye démocratie jamana de ye i tɛ ka maa wajibiya fɛn na Boubacar Sidiki k'a dɔn kuma ɲɛfɔli ani nɛgɛni ani sigi ka fɔ o de bɛ kɛ sababu ye ka kɔn joona gɛrɛvuw ni fɛnw ye gɛrɛvuw kɛ don tɛ kuma fɔ don ye yan'a ka kɛ Boubacar Sidiki i k'a dɔn kangaridakanw ani fɛn caman bi kɛ o wulikajɔ ni cɛsiri o de kan ka kɛ a ko ne tɛ gɛlɛya caman de bɛ bi Boubacar Sidiki a ko i k'a dɔn Maganfili dabɔ minisiriya yɛrɛ kɔni a nege yɛrɛ bɔra a la sa ala nin gɛlɛya baw fɛ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min zalo ka bɔ Mali horizon kɔnɔ a ka bi bɔli la Mali horizon mɔɔw ka fara fasɛrɛjɛkulu kan b'u fo karamɔgɔ Daba Tunkara ni ne ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min n'o k'a ma ko le Guido a ko min ye ɲɔgɔmɛ ka parti n'o ye PRVM fasoko ye k'an ka taa ye n'i y'a ta k'a lajɛ min ye u ka conseil communaux 220 ye ka taa se maa wɛrɛw ma nin bɛɛ lajɛlen kɔni y'a jira k'a fɔ ko bureau kura min n'o sigila sen kan février kalo dɔ tile 27 san 2021 centre international de conférence de Bamako ɲɔgɔn kɛso kɔnɔna na k'u bɛ a kɔ bawo n'i y'a ta k'a lajɛ nin kɔni tɔn yɛrɛ ka san yɛlɛma sɔrɔ n'i y'a ta k'a lajɛ k'a minɛ san 2013 kana bugɔ san 2021 na san 8 bɔɲɔgɔnko tɔn a y'o sɔrɔ sa min ye o san segi sɔrɔ ye i b'a ye k'a fɔ wele bilala don kibaru tigilamɔgɔw ma waasa ka se ka taa ɲɛfɔli kɛ u yɛrɛ jabala la Bulkasunbugu kɔnɔna na sibiri tɛmɛlen wa n'i y'a ta k'a lajɛ kɛnɛ ɲɛmaya kun t'a mɛn ka di bureau kura yɛrɛ ɲɛmaa ma n'o ye Sanba Kulubali ye Sanba Kulubali kɔrɔfɔw daminɛlen i b'a ye k'a fɔ a kɔni a y'i da don tɔn na sigila cogo minnu na a n'a ye janjo minnu kɛ kalata tɛmɛlenw kɔnɔna na a ye sebaya minnu sɔrɔ a ye nin bɛɛ lajɛlen maana wa a y'a jira fana k'a fɔ bureau min n'ale bɛ a ɲɛmaya la a na wulikajɔ suguya bɛɛ lajɛlen kɛ waasa min ye tɔndenw ye n'o ye dugumamaw ye olu kun tilenna don hamina ye fɛn min ye k'o bɛɛ lajɛlen gɛlɛya minnu bɛ ka se ka fura ɲini ka fura sɔrɔ o bɛɛ lajɛlen la wa ale fana ka kɔrɔfɔ b'ale i b'a ye k'a fɔ min ye Abdul Karim Goyita ye min fana n'o ye secrétaire général du parti PRVM fasoko ye ale fana ye kɔrɔfɔ ta a y'a jira k'a fɔ bi na n'i y'a ta k'a lajɛ min ye olu ka bureau kura ye a bɛ baara la kabi février kalo tile 27 tɛmɛlen san 2021 a sigi don kana bugɔ bi la wa ko n'i y'a lajɛ fana min ye Kayi Mara ye u ka conseiller communaux 30 min bɛ yen 16 olu kɔni y'u ka yamaruya di k'a fɔ u bɛ bureau kura kɔ wa n'an taara Kulukoro mara fana na min ye conseiller 47 27 olu fana y'a jira k'a fɔ k'u bɛ bureau kura nɔfɛ Sikaso mara kɛrɛfɛ tɛ bawo conseiller 92 min bɛ yen 69 olu y'a jira k'a fɔ k'u bɛ a nɔfɛ Segu mara fana n'o ye Dakagungana ye min ye conseiller 96 ye min a fɔ 118 ye 96 olu fana y'a jira k'a fɔ k'u bɛ bureau kura kɔ Mopti mara olu fana bɛ wulikajɔ la o y'a jira k'a fɔ min ye maa 11 min conseil communaux 11 min bɛ yen min ye maa 5 ye olu y'a jira k'a fɔ k'u bɛ a kɔ Tɔnbukutu fana a kɛrɛfɛ tɛ wa n'i y'a ta k'a lajɛ PRVM fasoko a bɛ wulikajɔ suguya bɛɛ lajɛlen na minnu bɛ yen n'u kun bɔla tɔn na k'a sabu kɛ darula caman ye k'u na fɛɛrɛ kɛ k'u bɛɛ lajɛlen wele u ka se k'u fanga fara ɲɔgɔn kan min ye kalata labɛn minnu n'u baaraw bɛ senna n'o ye jamanakuntigiya ɲinili kalataw ye o jɔyɔrɔ u bɛ se ka ngolo fa cogo min na wa halisa u bɛ se ka dɔ fara u ka sanayɛlɛ n'u ka sansɔrɔ kan cogo min na nin kɛnɛ in kan i b'a ye fana k'a fɔ min ye madame Kamate Maimuna Makalu ye ale min ye vice présidente ye a fana tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ ka fara Usman Sangare kan ninnu bɛɛ lajɛlen y'a jira k'a fɔ tɔn in k'a tɛ bɔ nɔgɔ la n'u ka tɔndenw ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma tɛ u ka wulikajɔ ani u kun tilenna ka kɛ kelen ye waasa min ye laɲiniw ye waati ni don nataw kɔnɔna na u ka politiki tɔn n'o PRVM fasoko ye a ka se ka wuli k'i jɔ ni saraba ye an ka politiki o buna k'u kan nin mun ye sɛbɛn min n'an y'a sama ka bɔ le Guido kɔnɔna na maa min ka fasiri don o de ye Muhammadu Toure ye Sikaso parti dɔ de ye nin ya cogo di an ka taa Jibi fan fɛ Boubacar Sidiki ko parti dɔ PRVM fasoko nin ye ne siɲɛ fɔlɔ de ka nin parti dɔ mɛn karamɔgɔ Daba Tunkara nin dɔ in bɛ yen kabi san 2013 awɔ maa fɔlɔ min y'a sigi sen kan an bɛ dugawu de kɛ ko Ala k'a dayɔrɔ nɛɛma jɔnni Maître Laho Toure o de ye tɔn in sigi parti in kɔni e ko a fanga man bon Sikaso de ye ayi parti a banban bɛ Mali marabolo in bɛɛ lajɛlen kɔnɔna wa ne ma deli ka nin dɔn a mɛn koyi ayiwa i bɛna a to a mɛn parti kura tɛ nin tɛ parti kura ye
Bakar Sidiki ne ben kele ku mbi boni sebanye seba mi nu ka ma chika Bakar Sidiki ay ta fo ne somo ye ko na kara fenya ato kumbo Bakar Sidiki ka do politique kena ka halbi mi nye premier ministre koroye Ablaye Idrissa Maiga Bakar Sidiki e ka do aye wuli ka jo bolo da klefla ina e ka do ninga bo fari kani jote chanjara Bakar Sidiki ay wasabula jere je kurukura mi no sigilembe e ka do no ba no fe e ka do ko de ma ko plateforme mi ngoro de ko jekulu Mali d'avenir o koro de ka do sini nyisigi Mali Bakar Sidiki sibiri temene e ka do CICB la min ye abo premier ministre Ablaye Idrissa Maiga ay tabale goshi kuma minu mbora da jamana jo kuma hakili sigi kuma ako ni plateforme ni jekulu min na sigira akika do yu kale ku dalla rusila min ye wuli ka joni jetemene jamana dew min ni min bisina min ni min gera ani natawo ika do abele jele kala je hakili lanna Bakar Sidiki sabla ya jira kafo min ye Mali kura sigili o wajibele do jamana de bele jele ka Mali de min bi sokono min bi jamana ko kan ako bele jele ni wuli ka jo kakan Mali ika do yarala abina musushika Bakar Sidiki o tangaloni hadamadiya nyani soro ere nyani manivia nyani ika do Mali jamana ika do aboro kono abi wati jambo du tira kabilaw tira Bakar Sidiki ika do abele jele kala bembaliya ye ani nyava mobaliya o damanda de Mali ere knye Bakar Sidiki Mali kum chugo mi folo akoni ye kunungo laje kabilaje Bakar Sidiki ibe chinji chama gushi ako yalma Mali sagili ika do atuya korola ko gelendo wa akwa mangela hali doni ni mi kunungo ki miri ibokulo la ere ma minye Bakar Sidiki ika do ibe jamana tafai ako nywan farafara ani nywan juguya Bakar Sidiki ika do ani nywan janva o de ko ngira sababu ye jamana ere de ka kalazo ibi ta dukele kono bi abo dudo ngeleme ka nywan haramu dugu kele keleme ka nywan haramu sigidala mo keleme ka nywan haramu Bakar Sidiki bele jele ko nere kile ako fo de ka dabla o ma nga ke puma gwanzanyi o ka nga ke kewale min bi soro jamana de bele jele la note Mali de jamana dumanye korovema ne klebi fama te Bakar Sidiki hali ma minu nu ye nywan do klekele e ka do lu singa ke tere ka ke nywan balmai e ka do sigibe mo ke balmai Bakar Sidiki ay wa karsa ni karsa e ka do bi boni dugo no ye mo ke balmai ni bele jele de dabla la ako puma inga dabla sabula dongo do ina doye puma bafo ani disu gushila Bakar Sidiki ni jete femi mbi jamana inge kilenye ulu ka jakunu sigile dola Mali d'avenir Mali asini nyesigi nyeni akwami do nimla kobi alebi wole dake akani jakulu mi nasira demsen bala makoroba bala parti politique bala Bakar Sidiki ma wore gwanza bala atende parti atanye kuleka de jamana yerem se ka jamana kelenya se ka bulura tugumi abode no fe ni nguye sebanyi Félix Soko ka sebendo anyemi zalo ninga bo chika kono akabi bolla Félix Soko ka ni chika mo ambu belajelefu karamo de batungara ne ba fongo anga premier ministre koroi jongwala nyeta wani sini oba ka toyi abla Idrissa Maiga amma me ala mami ndo atekuma ma be bara dege ne dale kundo ni nje ina chukumi ala de bado nga klekele usina kana anjigi waro ko boy kas afia ka boy jamana sabali ka ngui Nam. Nene intega do ni sababu bo sababu no kama ko lene pana ko mi anglo ka premier ministre ko no ka fanga blu nyama ko roy e ko amamun munu saloge onga jamana ko na wa alna mame ndene demele no bena marsikalo tlem ga ani flama san 2021 e baye ka fo mi Tony Blair mi Angleterre premier ministre ko roy aye tama ge kana onga jamana ko no tama inze be baye ka fo ani cheja no e bandawi anga chuma jora fanga nyama ano ye nywaye ani onga fanga blong nyama no chama jora fanga blong nyama Moktar Wanu flage ano fana ye nywaye kata sa nga ministre mi no obe ministre so kuna na be wele ko ministre de la refondation de l'état chargé des relations avec les institutions Mohamed Koulibaly ano fana ye nyongo kuma nyongonya kata sa nga administration territoriale ministre ma et la décentralisation lieutenant colonel docteur Abdoulaye Maiga anene bela jele ye nywaye foka ta se anga ba mage général Siaka Sangare délégué général aux élections ani nbela jile nyoanye muyo kanga bay aywa général Siaka ay minga délégation générale aux élections na ay bara bakete ay dungo ko ba aywa ba chugodi nega bado
o de ngamana gwan a de jumɛn ye teri awa e ka ɲininkali a bɛ fɛ ka kologiriya a fɔra an ka kunnafoni de di Boubacar n'i ye kuma bana min ne fɔ min ɲininka dɛ journaliste y'a ka Sangare ne ka baadu ayiwa na n bɛ da ye min ye journaliste y'a ka Sangare a n'o ye ɲɔgɔn ye e ka ba a ko n ka ba naam a n'o ye ɲɔgɔn ye o ɲɔgɔn ye senfɛ sen i b'a ye k'a fɔ hakilinaw falen na min ye Anglais ka nin premier ministre kɔrɔ ye Tony Blair a y'a jira k'a fɔ anw ka jamana bɛ dankan min na a ka kan sa cɛmancɛla fanga baara kologiri minnu bɛ yen minnu n'olu tɛ se ka kɛ politique mɔgɔw fɛ dɛ k'o de baara kologiriw kan ka bolo da an ka cɛmancɛla fanga ɲɛmaa ninnu fɛ bawo baaraw bɛ baara la n'i ye sugandila jamanadenw fɛ k'i bila jɔyɔrɔ bɛ jɔyɔrɔ la ko hakilina dɔw bɛ yen olu tɛ se ka waleya ko nka ko cɛmancɛla fanga ɲɛmaaya bulon maaw k'u bɛɛ lajɛlen kan k'u cɛsiri hakilina kumaba minnu bɛ yen n'o bɛ kɛ sababu ye ka faso Maliba bɔ dingɛ kɔnɔ a bɛ dingɛ min kɔnɔ an bɛ don ko bi ko o kɔrɔw bɛɛ lajɛlen kan ka bolo da ko wa ko min ye bandaw ye k'a bɛ a n'a ka gouvernement Moctar Ouane n'o ye o min ye gouvernement ɲɛmaa ye k'o fo bawo wulikajɔ min Kabu nafura dama kana bugɔ sisan la o bɛ wulikajɔ min na ko diɲɛmaa ɲɛ bɛ a la min y'u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri jamana in bɛ se ka kolosuma cogo min na kana ko fo ka taa se kɛnɛya ko da dumuni fɛnw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sɔrɔ cogo min na lafiya kɔnɔ o baara minnu n'olu b'a la ka sigi sen kan k'u kan ka fɔ o baaraw la hakilinajigi min ye Anglais ka nin premier ministre ye Tony Blair jɛkulu ɲɛmaa fana do jɛkulu min ni o bɛ wele ko Institute for Global Change min kɔni na a ka ale fana y'o ɲɛmaa ye wa ni a bɛ wulikajɔ la farafinna seleke o caman kɔnɔna na wa a y'a jira fana k'a fɔ cɛmancɛla fanga i ka wakiliw n'i y'a ta ka ɲɛsin ale ka nin institut ma a n'a kɛ sababu ye ka wulikajɔ kɛ fɛɛrɛ ni dabali minnu ni hakilina minnu bɛ a yɛrɛ la a n'a ka jɛkulu waasa cɛmancɛla fanga bɛ se ka kɛ cogo min na ka taa kuncɛ hɛrɛ ni baden kɔnɔna na k'a n'o fɛɛrɛw ta ni ka di aw ma wa a y'a jira fana k'a fɔ a ka nin tile kelen taama min ye wulikajɔ ye ani a ye jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnlen sigi sen kan ni o ye maa hakili feerelenw ka jɛkulu ye n'o bɛ wele ko groupe des experts minnu kɔni ka baara ɲɛsin bɛ cɛmancɛla fanga ɲɛmaaw u ka wulikajɔw bɛ sabati u bolo cogo min na a kɔni ko a n'o bɛɛ lajɛlen kɔni tɛgɛ di ɲɔgɔn ma waasa min ye anw ka jamana ye gɛlɛya minnu bɛ a dala fura ka se ka sɔrɔ o la min ye Tony Blair ye a y'a jira k'a fɔ a kɔni a nana jamana kɔnɔ bonya ni karama min ta la ni k'a sɛgɛrɛ k'o kɔni k'o bɛn n'a ma kosɛbɛ bawo min ye anw ka jamana ye ko nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye a k'i sen da a dugukolo kan wa k'a ka nin sen da ɲɛ fɔlɔ a kɛla sababu ye a ka bɔ ko caman kalama wa a ye jamana in yɛrɛ kanu kosɛbɛ fana wa k'a na fura gɛlɛya caman bɛ jamana in kɔnɔ o fura bɛ ɲini diɲɛ fan o fan fɛ sa k'a n'o ɲini ko ka na di anw ka jamana cɛmancɛla fanga ɲɛmaaw ma waasa min ye jamanadenw ye o bɛɛ lajɛlen ka se ka lafiya sɔrɔ i nikun na ani siso kɔnɔna na nin kun ye sɛbɛn min n'an y'a sama ka bɔ l'indépendance kɔnɔna na maa min ka wulikajɔ don o de ye Mohamed Haidara ye Bakari Sidiki maa si segu t'a bali dɛ i mana kɛ faama ye cogo o cogo don dɔ la i bɛna Mali la siga t'o la yani ayiwa wulikajɔ ka bolo la an ka Tezara premier min nɛgɛw kɛrɛfɛ sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min n'o k'a ma ko le patriote jamanaden an ka taa Samaya dugutigi ko gɛlɛya kun donna a la n'i y'a ta k'a lajɛ min ye mars kalo tile 19 tɛmɛlen san 2021 min ye tribunal administratif de Bamako ye e ko a ma dugutigilaka maa kulu fila in k'u fara ka bɔ ɲɔgɔn na wa n'i y'a ta k'a lajɛ min ye kɔrɔfɔ in ye a kɔni mars kalo tile 19 i n'a fɔ n da tula la cogo min na jugement numéro 116 o kɔni o de kɛra kiiri tigilamaw o sinsinna fɛn min kan kosɛbɛ n'o de ye Dramane M Kone ka taa se Seydou n'o y'a balimakɛ n'o y'a kɔrɔkɛ ye Seydou Kone olu de kun fɔ mɛ ɲɔgɔn kɔ a bɛ ɲini ka san kelen ni dɔɔnin bɔ sa bawo min ye Dramane M Kone ye ale kɔni de taara ka t'i yɛrɛ kɛ dugutigi ye k'a sɔrɔ ani a man kan wa min ye Kati préfet ye n'o ye Kati kumana ye o de kun ye décision ta n'o ye sariya bolo ye décision numéro 041 PCKTI min n'o ta la juillet kalo dɔ tile 29 san 2019 min kɔni b'a jira k'a fɔ ko min ye Dramane M Kone ye k'ale de ye Samaya dugutigi ye wa nin kɔrɔfɔ in bɔ ka bin i b'a ye k'a fɔ o balimandamaw o farala ɲɔgɔn kan bawo fasoba kelen maaw don o farala ɲɔgɔn kan ni ka ɲɔgɔn ye bawo dugutigiya bɛ kɛ cogo min na Samaya kɔnɔna i n'a fɔ a bɛ kɛ cogo min na Mali fan caman fɛ maa min n'o ka kɔrɔ ni bɛɛ lajɛlen ye n'o tɛ yen o kɔni min gun bɛ o la o de kan ka sigi o nɔ na wa n'i y'a ta k'a lajɛ min ye Dramane M Kone ye ale kɔni y'i banba fɛn min kan kosɛbɛ waasa ka se ka san sɔrɔ o de ye k'a kun bɛ Mande commune mairie a kun b'o de kɔnɔna
kɔnɔna na wa k'o jɔyɔrɔ to a bolo a i dulon de la sa ka sɛbɛnfura dɔw dilan k'a yɛrɛ kɛ dugutigi ye k'a sɔrɔ ani balima tɔw u ma jɛn a ma wa n'i ye kɔrɔfɔ in ta k'a lajɛ a kɔni kɛ k'a fɔ k'ale de ye samaya dugutigi ye kɔrɔfɔ bɔla ka bin i b'a ye k'a fɔ bɛɛ lajɛlen kɔni dusukun n'o k'o kalaya wa min ye balima tɔw ye olu y'a jira k'a fɔ nin taabolo in ma deli ka kɛ anw ka faso kɔnɔna na wa min ye dugutigisigi n'a sigi bɛ kɛ laadaw ni tabiya minnu n'olu sira kan ka taama nin bɛɛ lajɛlen min ye Dramane Kone ye k'a ma nin sira taama wa n'i y'a ta k'a lajɛ fana min ye ka kɔn ale ɲɛ yan'a ka taa ka nin wajibiya dugutigiya in ta ni k'a sɛbɛnfura dilan k'a yɛrɛ kɛ dugutigi ye min ye dugutigi maa 12 ye olu de tɛmɛna ka kɔn a ɲɛ a faw b'o la ka taa se a balima wɛrɛw ma n'o y'a kɔrɔw ye wa n'i y'u ka famille yɛrɛ lajɛ n'u y'u ka du kɔnɔna ye o y'a jira k'a fɔ olu ka samaya furadama olu minnu kɛla tutigɛbaw ye n'o ye kɔnɛw ye o kɔni o furadama u ma kɛlɛ ye u ka dugutigiya sigili kɛnɛw sanfɛla la ko nka ko Dramane Kone ko kɔni a kɛn bɛ maa ye sa maa min n'a kɛn bɛ ka na ko ta ka don u ka du kɔnɔna na min n'a kɛn bɛ gɛlɛya ni ka dudenw ni k'u fɔ ɲɔgɔn kɔ bawo bɛɛ lajɛlen kɔni n'a ka maa minnu kɔni n'a bɛ wele nanzarakan na ko tila min ye Dramane Kone o n'a ka maaw bɛ fankelen fɛ min ye Seydou Kone o fana n'a ka maaw tun bɛ fankelen fɛ min ye tuma ni tuma i b'a ye k'a fɔ kɛlɛ de bɛ wuli kulu fila in ni ɲɔgɔn cɛ min kɔni bɛ taa wolo fɛn na fɛn min n'a man di adamadenw ye wa min ye maaw ye bɛɛ lajɛlen kɔni kumana ka dɛsɛ a tɛ ɲɛ min kɔ a kɛl'o ye min ye Dramane balimaw n'o y'a kɔrɔw ye o y'a jira k'a fɔ ko maa min n'o kan ka sigi dugutigi kɔrɔ min tun bɛ yen n'o kɔni n'o tɛ yen tugun Seydou Kone k'o de tun kan ka sigi dugutigi kɔrɔ nɔ na wa Seydou Kone k'o de ye dugutigi ye olu b'o de lakodɔn wa tribunal administratif de Bamako o kɔni kɛlen kɔ ka nin dossier ninnu ta k'a kɔnɔna lajɛ k'a fɛsɛfɛsɛ k'a taa ni ka segin a y'a jira k'a fɔ ko jo ko jɔnkɔ a la ko jo kan ka taa ni k'a di Seydou Kone ma Seydou awɔ o de kan ka sigi wa min ye Dramane Kone ye u ka balima sira in fɛ i b'a ye k'a fɔ ale ye den 9 de ye i y'a ye sa awɔ 9e enfant a kɔrɔtɔra kojugu e yɛrɛ ka kuma tɛ wa kɔrɔtɔ alama o de bɛna ni gwajɔ n'o tɛ suma ko ka ban suma ba bɛ bolo min ye Seydou ye tribunal kɔni ye sebaya ta ka di a ma k'a jira k'a fɔ ale de ye samaya dugutigi ye bi ale de ye samaya dugutigi ye sini dugutigiya ko kuma mana wuli dugutigi kan ka jɔyɔrɔ minnu fa o kɔni bɛɛ lajɛlen kan k'i ɲɛsin ale de ma nin kɔrɔfɔ bɔ ka bin faziri kɛba n'o ye Fagara Fayenge ye i b'a ye k'a fɔ wulila ka se Seydou balimaw ma minnu kɔni y'a sɛbɛntiya k'a fɔ jɔn ko Ala min ye tribunal ye a ye sebaya ta k'a di Seydou ma min ye duwakɛ ye k'a k'i muɲu yan'a ka waati cɛ min ye aw yɛrɛ ka ɲamakalatɔn ɲɛmaa min Dunbeyi n'o ye Jamusa Sumano ye ale ye kɔrɔfɔ ta a y'a jira k'a fɔ samaya furadama ni ɲɔgɔnnaw gɛlɛya o ma deli ka kɛ a kɔnɔna na wa min ye samaya ye o bɛ basigi ani kolosuma o b'o de kɔ ko wa ko nin ka kɛ ji bɔlen ye bɛɛ lajɛlen k'i ta bila kɛrɛfɛ bɛɛ lajɛlen k'i ta bɔ i kɔnɔ bawo kɔrɔfɔ min wulilen filɛ ka jɔ a bɛna kɛ sababu ye ni maaninfinw n'u y'u taw bila u kɔnɔna na a bɛ kɛ sababu ye ni ka gɛlɛyaba ni k'o de don dugu marali la wa min ye jelikuntigi ye n'o ye Jamusa Sumano ye ale y'a jira k'a fɔ a kɔni a bɛ wele da kan ta ni ka ɲɛsin Dramane Kone ma o n'a nɔfɛmaw o ka kɛ sabalibaa ye min ye u kɔrɔkɛ ye min ye n'o sugandila ka kɛ dugutigi ye tribunal ka wuli ka jɔ la n'o ye Seydou Kone ye ko bɛɛ lajɛlen ka tugu o nɔfɛ wa min ye duguden dɔ ye sa n'o ye Isa Sanɔgɔ ye ale fana kɛlen ka kɔrɔfɔ ta a y'a jira k'a fɔ nin gɛlɛya in a mɛnna senna cogo min na bɛɛ lajɛlen kɔni futinɛw kolokolola maaw ni ɲɔgɔn cɛ nin siratigɛ in kɔnɔna na cogo min na ko bɛɛ lajɛlen ni tile fila sun ko ka kan min ye Isa Sanɔgɔ ye ale y'o kɔrɔfɔ bɔ ka bin wa musokuntigi min n'o fana bɛ yen n'o ye samaya musokuntigi ye Awa Tarawele ale y'a jira k'a fɔ dugutigilakaw ko kabi Ala kan da i yɛrɛ ɲumanna fama dan ye kabi Ala kan da ye ko kabi Ala k'ale dan ale ma deli ka nin ɲɔgɔn ko balawu ye dugutigisi la samaya kɔnɔna na ko wa ko nin bɛna kɛ fura ye bɛɛ lajɛlen ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ka se ka kunkelenna kelen lajɛ waasa min ye samaya ye a bɛ se ka yiriwa cogo min na ko wa ko dunanw ko bɛɛ lajɛlen ka na i ka nafolo ta ni ka don samaya kɔnɔna na waasa samaya yiriwali a bɛ se ka kɛ kunnawolo ye cogo min na waati ni don nataw kɔnɔna na nin kun ye sɛbɛn min n'an y'a sama ka bɔ min ye le patriote ye Fagara Fayenge a ka fasiri don Seydou Kone ale sugandila ka kɛ samaya dugutigiba ye Seydou Kone u kan ka cɛ in gɛnde ka bɔ dugu kɔnɔ e bɛna mun ɲami cogo di dugu bɛ laada la san joli e bɛna k'i b'o yɛlɛma ale bɛ jɔyɔrɔ 9 yɛrɛ de la wa a t'a dabila dɛ maa 7 maa 8 min b'ale ɲɛ olu n'a man kan awɔ
a t'a dabila dɛ sabula ale ye mairie baarakɛla ye ye de ko a ka sabali ga kuma n'an fana ka janfa b'a la han Boubacar Sidiki n bolo mɔgɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le Pélican Boubacar Sidiki i k'a dɔn n'an ɲinɛna ko kɔrɔ ko de bɛ na ni nin damanda ye an ka taa Kita hali n'a sɔrɔla Kita ani nin ko in tɛ kelen ye u man jan ɲɔgɔn na Boubacar Sidiki i k'a dɔn arrêt numéro 036 avril kalo san 2009 Cour suprême Bamakɔ o de ye yamaruya di i k'a dɔn Cour suprême m'a fɔ o ye kiiritigɛlasoba yɛrɛ de ye o ye ayiwa yamaruya di k'a fɔ ayiwa min ye chrétiens minnu bɛ Kita église Saint Félix de Kita Boubacar Sidiki i k'a dɔn u ka yɔrɔ olu de ta ye yɔrɔ in ye kabini bi tɛ i k'a dɔn kuma yɔrɔ in ka segin min ye nganamumaw ye dugukolo feerelaw maire i k'a dɔn n'a damanda de filɛ ka fara ɲɔgɔn kan i k'a dɔn hali malo t'u la tilegan dindiri fɛ i k'a dɔn mon père ka titre foncier ka taa morceler k'a feere mɔɔw ma maa dɔw fana kelen bɛ ka kunkolo gɛlɛya yɛrɛ de kɛ fana u sigilen bɛ waliyɔrɔ la u b'a dɔn u ta tɛ a ko n'i ko ta k'a lajɛ min ye Catherine Marie Yvonne Diallo ani Amédi Pierre Sangare nunu ye awa délégué ye délégué min awa ni chrétiens ka awa ɲɛmaaso y'u ci i k'a dɔn u ka yɔrɔko la a ko titre foncier dɔ bɛ i k'a dɔn Kita église Saint Félix Kitakaw fɛ yen o i k'a dɔn awa o yɛrɛ de b'o titre foncier kan a ko i k'a dɔn bilako tɛ sabula ni ko ta k'a lajɛ a ka ca san kɛmɛ bɔɲɔgɔnko ye i k'a dɔn nin yɔrɔ in i k'a dɔn chrétiens de ta don wa u ye titre ɲini a la kabini bi ko tɛ i k'a dɔn hakaja a dabakun ye fantanw ni dɛsɛbaatɔ ye u b'olu dɛmɛ ni min kɛ Boubacar Sidiki a ko titre foncier i b'a ye k'a fɔ mairie a conseiller dɔw bɛ yen agent de service dominaux n'o ye dugukolo baarakɛlaw ye ka taa se kiiritigɛla dɔw ma olu de filɛ ka fara ɲɔgɔn kan nin ye awa chrétiens kɔni u ka yɔrɔ u ka titre foncier min i tulo fɔlɔ dɛ kabini san 1890 titre b'u bolo mission catholique a ko i ka dɔn u ka titre foncier b'u bolo hectare 72 ani 2 Boubacar Sidiki i k'a dɔn awa kulu yɛrɛ min bɛ yen ni mɔgɔ bɛ to ka taa kulu in a jura o kulu in bɛɛ lajɛlen bɛ hectare 72 ni 2 in kɔnɔ Kita i k'a dɔn a dugulenw b'a dɔn k'a fɔ chrétiens ka yɔrɔ don église ba min bɛ yen n'u k'a ma ko Saint Félix i k'a dɔn o bɛ terrain in fana kɔnɔ Boubacar Sidiki i k'a dɔn chrétiens ka yɔrɔ don kabini 1890 sɛbɛnnikɛla ko a ko yalima jɔn bɛ se k'i to i yɛrɛ ma maa minnu ko Ala u bɛ Ala ko de la u bɛ Ala ɲini yɔrɔ dilannen b'u bolo i k'a dɔn awa min ye dɔ bɛ taa dɔ bɛ na a k'i k'a dɔn mɔɔw k'u ɲɛ tugu o kan Boubacar Sidiki k'a fɔ u bɛ to o yɔrɔ de boso ni k'a feere maa dɔw fana k'a laminɛ k'o yɔrɔ kelen san Boubacar Sidiki ka taa so jɔ kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn ko in barika nana bonya kabini kelen so 2 so 3 fo a bini ka kɛ firinga ye i k'a dɔn tubabumoriw y'a jira sa k'a fɔ a ka ja nin ko in kɔni n'an ma fɛɛrɛ tigɛ ka dabali tigɛ a laban i k'a dɔn ko in bɛ taa k'an bolo da Boubacar Sidiki o yɔrɔnin bɛɛ min ye tribunal de grande instance Kita i k'a dɔn tubabumoriw taara jalaki bɔ k'a bi a wulikajɔ ni cɛsiri i k'a dɔn ko kunfɔlɔ u y'a jira k'a fɔ ko mairie maa minnu ye yɔrɔ in feere k'olu jɔ b'a la u k'olu jɔ b'a la cogo di an ka titre filɛ o tuma anw dati don a da la fo Bamakɔ yɔrɔnin bɛɛ u sɔrɔla ka Bamakɔ sɛgɛrɛ Boubacar Sidiki i k'a dɔn Bamakɔ awa tribunal ba min bɛ yen ka sɔrɔ k'o sɛgɛrɛ o ye kiiri tigɛ juin kalo tile 9 san 2006 i k'a dɔn a y'a ye k'a fɔ titre foncier wulibali don o tɛmɛnen kɔfɛ maa minnu ka yɔrɔ don awa i k'a dɔn diinɛmaw don Boubacar Sidiki i k'a dɔn hectare 72 ani 2 maa si den kelen den min yamarulen bɛ k'a fɔ i kan ka hali mètre 1 jɔ a la n'u ka yamaruya tɛ a ko ayiwa min ye dugutigi ani délégation ayiwa association pour le développement économique social culturel de Kita u k'a ma ko ADECI i k'a dɔn olu nana wuli ka jɔ kɛ ani maa minnu b'a la sa ayiwa n'olu ye ayiwa dugutigiw ye ani alimamu Boubacar Sidiki ka welewele da kɛ ani u ka jɛlikɛba dɔ bɛ yen min ye Fode Jabate ye i k'a dɔn ka sɔrɔ k'olu da don kuma na Boubacar Sidiki olu nana wuli ka jɔ boloda nin ko in kɔni a fanga bonyana sabula min taara kiiribulon la kiiritigɛlaw ye tiɲɛ di i k'a dɔn chrétiens ma u ta u ka yɔrɔ ye o tuma dugukolo minnu bɛ ani so minnu jɔlen don a la a ko bɛ kɛ kɛcogo jumɛn in na u laban nana ɲɔgɔn ye kɛ sa ɲɔgɔn ye in kɔni senfɛ Boubacar Sidiki i k'a dɔn ayiwa du 7 bɛɛ du 10 ani 7 i k'a dɔn olu dilanlen don kaba u y'a min ye ayiwa du 18 o baara bi sen na Boubacar Sidiki min ye wulikajɔ ni jateminɛ ye e tɛ yan de wa? n bɛ yan n bɛ ka lamɛn
min bɛ senna dugukolo wɛrɛ bɛ yen min ni fɛn ma k'o kan i k'a dɔn dugukolo min ye yɔrɔ 132 ye Bukari Sidiki i k'a dɔn o subasuma kelen don a ko wulikajɔ wɛrɛ fana bɛɛ min ye du 19 ye i k'a dɔn o fana wulikajɔ kelen don wa min ye kaburu yɛrɛ ye o bɛ du dɔw kɔnɔ koyi a ko i k'a dɔn nin bɛɛ lajɛlen u nana fɛsɛfɛsɛ sa ka jate bɔ k'a dɔn k'a fɔ maa minnu bɛ nin kɔfɛ mairie baarakɛlaw mafiya juguba dɔ de sigilen bɛ sen kan f'u ka chrétiens ka yɔrɔ minnu na sɛbɛnnikɛla ko min ye nin maabaw ye n'o ye alimami ye ka taa se i k'a dɔn jelikuntigiw ma olu nana ayiwa welewele da kɛ sa ka chrétiens magɛn o tuma an k'a lajɛ a bɛ ɲɛ cogo min na i k'a dɔn minnu b'a la n'olu ka so jɔra kaban n'a sɔrɔla u b'u ka so kɔnɔ fɛɛrɛ ka tigɛ min bɛ se k'a kɛ olu bɛ se ka to yen hali n'a sɔrɔla i k'a dɔn dɔ bɛ segin walima a ɲɛ bɛ ɲini cogo wɛrɛ la sɛbɛnnikɛla ko nin bɛɛ lajɛlen kɔni ye ko wɛrɛ de ye a ko min ye Calvert Traoré min n'o fana ka yɔrɔ bɛ yen kabini san 1972 i k'a dɔn o y'a jira k'a fɔ kabini o masa o y'a jira k'a fɔ min ye wulikajɔ ni jateminɛ ye nin yɔrɔ minnu filɛ nin ye i k'a dɔn tubamoriw de ta don i k'a dɔn u bɛ yɔrɔ in di maa minnu ye dɛsɛbaatɔw ye i k'a dɔn u bɛ se ka yɔrɔ singi olu ma ka waati kɛ nka k'a fɔ an bɛna an sigi walima k'a kɛ feere yɔrɔ ye a k'o tɛ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ hali yɔrɔ wɛrɛ bɛ o feere la min ye Sago wari Salim Sisɔgɔ i k'a dɔn ayiwa o nana yɔrɔ belebeleba dɔ tigɛ Sotelema baarakɛla minnu dara retraite la ka yɔrɔ feere olu ma i k'a dɔn olu fana kelen bɛ ka canjara kɛ k'u jɔ cari k'a fɔ ko anw de b'o ye sɛbɛnnikɛla ko nin bɛ kɛ cogo di a ko n'i ye tubabumoriw ka yɔrɔw ta k'a lajɛ chrétiens bɛ diɲɛ dugu o dugu la n'u ye yɔrɔ u sigira yɔrɔ a bɛɛ sɛbɛ jɛlen don u y'a bɛɛ lajɛlen ta kabini tubabu tile titre foncier de Segu quartier dɔ bɛ Segu ko mission catholique mission catholique du o du b'a kɔnɔ a bɛɛ ye chrétien a bɛɛ ye mon père ta ye wa i ɲɛ b'a terrain na titre foncier don a so ti feere u ye a di mɔgɔw ma mɔgɔw bɛ se dɔw sigilen b'a kɔnɔ a ka ca san 100 san 50 ye den ni mɔden kulomasama bɛɛ b'a to kɔnɔ mais u yɛrɛ de b'a d'i ma karisa ni nin yɔrɔ in ka kan e ka don nin du in kɔnɔ mais titre foncier don tubamoriw ta don Segu mission catholique n b'a ɲɛdɔn de n b'a k'a ɲɛ f'i ye mission ni ne ka so carré kelen mankan t'a la gɛlɛya t'a la wa a so n'a dir'i ma kabini mɔkɛ o fufafu bɛɛ b'a kɔnɔ fo ka taa fɔ min kɛra maa ti gɛn maa ti luwanse sara maa ti ɲininka o ka di koyi tubamoriw de bɛ nin kɛ mais ne m'a dɔn nin bɛ se ka kɛ cogo min kitakaw fɛ yen kita ɲɔgɔn na dugu yelenmanba jango awa chrétiens bɛ to ka taa ayiwa n ɲininka fɛn kɛ san o san o bɛ se ka taa kɛ cogo di mɔgɔw sigilen ɲɛna Bukari Sidiki min ye Sotelema baarakɛlaw ye i k'a dɔn yɔrɔ dɔ feere l'olu ma sɛbɛnnikɛla ko olu fana kelen bɛ k'u ɲi bɔ an kɔni an ka yɔrɔ san a ka yɔrɔ san titre foncier bɛ se ka feere ma cogo di u bɛ fura ka bɔ yen kana siga tu as vu le Mali problème ye nin jamana in tɛ jɔ han n y'o fɔ n b'o fɔ a jelikuntigi deli tɛ na koyi ayiwa deli tɛ na koyi a ko ma nɔgɔ dɛ k'a fɔ a bɛ taa mɔgɔw deli n'a mɔntɔ la a ye fɛn bɛɛ tila ka wuli mɔndɔ ka taa da ɲɔgɔn kan a t'i ɲɛ tagalen ɲɛfɛ a bɛ wuli ça c'est clair kana siga maa ma ka yɔrɔ b'a kan Bukari Sidiki k'a bɛɛ ci ka bɔ yen wa minnu y'a wari minɛ k'a kunu ka minnu u ka minɛ k'u don kaso la u bɛɛ minɛ k'u don kaso la walima u ka mɔgɔ ka wari sara i bɛ wari sara i bɛ tila ka taa négociation kɛ ninnu ye san tan kɛ yan fête yanni o bɛ sigi a t'o ɲɛɲini wa non pas question a bɛ gɛlɛya jamana in tɛ se ka marché nin kan tant que impunité ma ban Mali kɔnɔ jamana tɛ jɔ jamana tɛ se ka jɔ titre foncier ka t'i ka yɔrɔ jɔ a kan maa y'a feere ma o maa y'i ŋanamu o tigi de bɛ minɛ ka don kaso la karamɔgɔ dɔ tun dɔw b'a kalama koyi o b'a fɔ an b'an sigi ani mankan nana wuli o bɛ tila den dɔw bɛ kɛ a ko bɛɛ ban solution t'a la o kɔ koyi k'a bɛɛ ci ka bɔ yen u kana négociation kɛ dɛ n ko dɔ delila ka nin kɛ dɔ ka yɔrɔ la a y'a wele tribunal la kiiri da jala cɛ la o y'a sɔrɔ cɛ ta y'a ka yɔrɔ ye tribunal kɛlen ka yamaruya di a ko k'ale ka cɛncɛn n'i y'a kisɛ kelen ka terrain sanfɛ n bɛ tasuma don i la a jo don awɔ n yɛrɛ nin ɲɔgɔnna dama min ye n sɔrɔ ka taa titre foncier feere ma acte notarié ka taa an taara notaire de fɛ yen awɔ n ko n b'a san notaire ye papier k'a la k'a bɛɛ ɲɛnabɔ k'a ban jaja wali titre don o bɛ ka pierre minɛ k'a kunu k'u sigi wali titre don awɔ n taara soden kelen jɔ ka da k'a la n yɛrɛ wuladani fɛ fo n bɛ to ka taa sigati den kelen min dukɛnɛ na to ka yaala yaala
sotigi nana munumunu dɔrɔn kɛ wele a ko mon frère e bɛ ka mun ɲini yan e bɛ mun na yan n ko ne ye nin fila fɔ n bɛ tasuma wuli la dɛ n tɛ n ka so wa walifɛ n ko n bɛ n ka so a ko jɔn de ye soden kelen jɔ n ko ne kɛ ne ka k'a kɛra cogo di i ka so y'u ka bɔ ka dugu n ko ne ye nin san notaire de fɛ yen oui i bɛ t'u sa hakilila tigɛlen ko n ko ne ye yɔrɔ san notaire fɛ yen ja ŋanamulen cɛ ye ne ye dɔrɔn a ma dimi ko ma hakili sigilen ba a ko mon frère i t'u jɔ n k'a ɲɛfiya ne de ka yɔrɔ don titiri filɛ nin ye n b'a numéro d'i ma yɔrɔ yɔrɔ jɛ ka taa vérifier n ko i bɛ yafa ma ala kama e tɛ koyi kɛlɛ t'a la o minnu ye ka wari minɛ olu de don n ko e tɛ koyi wa soden kelen a ko soden kelen a n'a porte k'a valeur joli n ko wallahi n y'a fara a ma ta ne de n bin n'i kan n y'a fara i ma soden kelen n'a porte n ko wallahi ne de y'a san n y'a fara i ma n ko i tɛ n ko nk'u jo bɛ na parce que n dar'a la Bɔgɔti nin damanda tɛ se ka ɲɛ quoi non sabali ka ɲi i mon père ka yɔrɔ kabini 1890 titre foncier a bɛ se ka t'o morcellement k'o feere ko deli bɛna k'o la anw ye san dankɛ so taayɔrɔ t'an na na taayɔrɔ sɔrɔ o i b'i ka so ɲɛ kunna nin kun ye sɛbɛn ye ka dugukolo d'u ma nin kun ye sɛbɛn ye an ye min s'a la ka bɔ pelikan kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ Daba Tunkara ne hakili la sɛbɛnfura min dila an ma ɲɛmɔgɔyaso fɛ sɛbɛnfura ninnu a minɛ san nin na waati dafara Bakari Sidiki i k'a dɔn waati n'a ka waati ma se bi an b'a bila yan Burapele i k'a dɔn olu labɛnnen don farikolo ɲɛnajɛ nasiraw la i k'a dɔn k'o u sɔnni d'a kan Bakari Sidiki i k'a dɔn an bɛ welewele da kɛ association des personnes handicapées de Jelibugu o de y'a to n ma sɛbɛn in ta o parce que ne tun ye sɛbɛn in ta n ko n b'o kalan e bɛra ka yɛlɛ de yan a n'olu ma yɛlɛ n bɛ kara de sɔrɔ a kalatɔ la association des personnes handicapées i ma yɛlɛ tout d'afili Bakari Sidiki k'i k'a dɔn don gɛrɛngɛrɛnni maa minnu bɛ yen ni lajurutɔw don minnu ɲɛ ma ɲi minnu sen ma ɲi minnu bolo ma ɲi o de ye handicapé fiɲɛ bɛ maa ma ka adamadenya la Bakari Sidiki olu ka jɛkuluba commune 1 na u kɛlen bɛ ka tabali gosi ka welewele da kɛ i k'a dɔn ayiwa min ye mars kalo tile 27 ye ɲɛnajɛ sugu bɛɛ lajɛlen de bɛna boloda 16h a bɛ daminɛ 16h Lazara salen kɔfɛ Mali Angers Jabala min filɛ Jelibugu la u kɛlen bɛ ka welewele da kɛ ba ɲumankɛw hakili ɲumantigiw Bakari Sidiki i k'a dɔn ka bɛɛ lajɛlen wele u ka ye kɛnɛ in kan sabula nin don i k'a dɔn maa minnu bɛ yen ni fiɲɛ b'u la senko la o boloko walima yenko la Bakari Sidiki i k'a dɔn ka t'u ka ŋanajira jamana jɔli la k'a jira k'a fɔ hadamaden ni Ala y'i dan da cogo min na i k'a dɔn siga t'o la i bɛ Ala minɛ ten nka a t'i bɔ maaya la a t'i bɔ jamana jɔ la i k'a dɔn président APHD i k'a dɔn Sidi Keita ale y'i bolo nɔ bila sɛbɛn la o tuma ni Ala ni kira sɔnna handicapé an na t'u dɛmɛ o ni dɛmɛ ka kan jɔn ni dɛmɛ ka kan ayiwa i ye sɛbɛn min kala sisan o ni dɛmɛ ka kan ne b'a dɔn kɔni i ka nɛrɛ kɔrɔ jigilen bɛ an bɛ donni ko bi i bɛ se ka nafolo dɔ d'u ma ka se k'u ka labɛnw sabatili handicapé ma karamɔgɔ dɔrɔn vieux blé ninnu ni voilà i y'a ɲɛ de fɔ vieux blé ani bokelenw ani le président des présidents Jojo l'ingénieur des ingénieurs an kɔni dɛ u bɔra sɔgɔmada in na k'u bɛna papier di ne ma daba bɔn an ka association ko fa b'i la tɛmɛ ka taa d'u ma an ka association jumɛn handicapé ka association ko i tɛ taa fori kulubali e yɛrɛ bɔ a la n ko ne fa de b'i la ne ye handicapé de ya ne e ɲɛ bɛ ne taama cogo nin ye kamalenba de n bɛ jago de don n taama cogo la n'o tɛ ne sen bɛɛ ka ɲi a ko filɛ dɛrɛ ayiwa karamɔgɔ Daba Tunkara n bɛ foli kɛ ka ɲɛsin boutique électronique de la nation ma Umaru Jahana badenw an b'u fo Bakɔ Jikɔrɔni goudron la ka taa se min ye Tijani Sako Abdulsalam Warmɛ ninnu bɛɛ lajɛlen butigitigi Kalabankɔrɔ tournant na min ye an kunjo Luc Togo an b'a fana fo ka taa se établissement Sɛbɛn Frère Abibu Samara n'a badenw an b'u bɛɛ lajɛlen fo min ye Topomande maaw ye Makan Jakite fo ka taa se Birama Traoré ma ninnu bɛɛ lajɛlen b'an lamɛn an ka foli b'u bɛɛ lajɛlen Bakari Sidiki foli laban an n'o ta ka Tangara création sɛgɛrɛ Musa Tangara Tayer Waraba Bakari Sidiki k'a dɔn fini min ma deli ka don maa kan na n'i y'a fɔ a ye a bɛ sin k'o kala yɔrɔ bɛ k'o don i kan na a filɛ nin ye Korofina Nord nin jɛmukan in tɛ tɛmɛ a kan n mamuso ka fura farafin fura i k'a dɔn jirimugu gɛrɛgɛrɛ n mamuso ka fura Bakari Sidiki i k'a dɔn ka cɛya lase farikolo tɛ sɔn walima hakili yɛrɛ de kelekulen bɛ walima bana b'i la n mamuso ka fura ta a t'i yɛrɛ yɛrɛ a t'i dusukun teliya a t'i fari kalaya n'i y'o ye
cɛya fura fɔn fɔ la Boubacar Sidiki i k'a dɔn a man ɲi produit chimique don a ɲaaminen don jirimugu gɛrɛgɛrɛ mamuso ka fura a bɛ jɛgafɔ la yan Amadu jɛgafɔ gardien Amadu ɲininkali kɛ a b'a bolo dalasi 3000 taa kana taa la yɔrɔnin kelen kilancɛ t'a la ayi kilancɛ c'est un traitement complet 3000 o ka ca dɛ a kuma dɔ ko bɛ yen yan a n'o dɔ ko tɛ ye karamɔgɔ dɔw tun kɛra an bɛ min da o kan o de ye Amadu Togola Couture an b'a fo ani Mercedes Togola mɔgɔ an b'u bɛɛ lajɛlen fo min ye ɲamakɔrɔkurani siraba belebele in da la ale kɔni bɛ yen fo ka taa fɔ san tilala ale bɛ anw lamɛn an b'a fana fo an ka foli b'a ye Boubacar Sidiki waati n'a ka waati ma se bi ta an b'a bila yan i k'a dɔn Burapele ani Sidi ani Gibson i k'a dɔn Benson Sake u labɛnnen bɛ farikɔnɔjɛ u bɛ n'u da don a la surafana t'u ma don su in na sɛgɛ bɛ kɛ nin gafe kelen kan sini sɔgɔma ni Ala sɔnna an b'i ye kɛnɛ ka sɛbɛn kɔrɔ bɛ bɔ k'olu lakari min ye nɛgɛw kɛrɛfɛ Gibson Control Boubacar Sidiki Tarawele Daba Tunkara wa salam